Burkina Faso ko lakanabaliya ani jɛnkuru maramafɛntigiw warankatali jamana fan naani bɛɛ ra, ale ye baasiba le donna fasodenw fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la siya woloma ani bɛnbaliya min bɛ u ka sigiɲɔgɔnya ra. Ɲɔgɔn kɔniya min b'a sen kan ani kuma jugu minnu bɛ fɔra ka sin siya maaw dɔw ma, o ye faso marabagaw wajibiya u ka laseli dɔ bɔ min kɔnɔ o y'a yira ko nin ko ninnu si dangani tɛ. Minisiriw ka ɲɔgɔn kunbɛn banni kɔ kunun wulafɛ, n'an ko conseil des ministres, gouvernement ka dalaminɛ Lionel Bilgo, ale y'a kanbɔ nin ko ninnu senkɔrɔ. Force est de constater que la cohésion nationale. Nin waati nin bɛ kɔlɔsili dɔ yira n na min b'a yira n na ko anw ka sigiɲɔgɔnya ani an ka badenya, olu ko fila ninnu bɛ ɲini ka nagasi. Ŋunuŋunu kuma minnu bɛ fɔra bɔlɔlɔsira kan ani fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ, o b'a yira n na ko an ka ɲi ka nin kojugu ninnu kɔrɔntigɛ yanni balawu ka se. O welekan tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka fagali kɛ, ka fagaliba dɔw kɛ, ani ko ka se ka maa dɔw yɛrɛ siya latunu. Nin ni juguya kuma ninnu ani jahanama kafari min bɛ se ka don faso kɔnɔ, de la bila anw na. Dakuruɲa kelen na, siya wolomakɛlɛ bɛ jamana dɛndɛra. Levi Kɔnfɛ ye kunnafonidila ye min bɛ lɔnni kɛ ka taa fasodenw ka sigiɲɔgɔnya kow kan. Nin siya woloma lawulayaw tɛ ko kura ye, nka sisan le a bɛ ɲini ka kunkɔrɔta ani fanga sɔrɔ. Dugu minnu i n'a fɔ Arbinda, Buruzanga, Titawo walima Pobe-Mɛnga, o yɔrɔ ninnu na, a daminɛna fɔlɔ ko n'i tun ye filacɛ ye, ko i tɛ se ka don lɔgɔfiyɛ ra, filamusow dɔrɔn de tun bɛ se ka don. Nka o nana bɔ o ra k'a kɛ latigɛba ye ka se k'a yira maaw ra ko fɛn o fɛn yɛrɛ ye filaw ye, o tɛ se ka don nin lɔgɔfiyɛ ninnu kɔnɔ. N'a plus accès au marché de ces localités-là. Nka Levi Kɔnfɛ, fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ ka se ka nin sigiɲɛsigi nin dakelenya? Mais il faut avoir l'audace de poser sérieusement le problème. Fo an k'an ja gwɛlɛya le ka se ka nin giringaranko nin ɲɛnabɔli daminɛ. N'an y'a ta sirabagatɔya ra ka to ka kumaw ŋunuŋunu, o tɛna k'an ma ko ɲɛnama ye. O tɛmɛnen kɔ, a bɛ nin baasi nin ɲɔntina k'a kɛ sini kɛlɛ le ye. Ne ka hakilinata ra, filajɛnkuluw cɛma o, olu ka ɲɛmaaw ani an ka diinɛ ɲɛmaaw ka fara an ka landaya lɔnnikɛlaw kan, olu kan ka kuma ta ka se k'a ɲɛfɔ maaw ɲɛna fɛn min kama an ka ɲi ka ɲɔgɔn faamu ani ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ an ka baasiw bɛɛ ra. Réellement le problème. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan, min y'a yira ko fangaba le bɛ jatigɛ walikɛlaw bolo, ni siya wolomakɛlɛ fɛnɛ nana fara a kan, o bɛna kɛ baasi ye ka faso nagasi kosɛbɛ. Nin tun ye Kadɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.